بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اتشن ياري من يعرفو أنغني أوني bon anga ni raw kango di bamo gola de franchement o kango yoro damo aw ni rotodi am fane bamo ko ya nyare la kawo aw ina ko an to moktu kaw na fam yaw parce que ne de la ka fuye aw awni ay furuke donc na ya furuka me ke kelen o che 600 alfadi wangara ale de anga misir sabana to moktu la mosquée de Sidi ya ale de almamiye bi donc ale jondenya ale fanta ñaare den fanta ñaare jondenya mari de ñaare de muso nani de fanta ñaare tu vois anana fu yanka tana tombo ka korobora kan fo ka fo almami sorula kubo bolisona ka kal islamé on do donc aw kanga niro dam aw niro juma ko lage abu yoro dam ka fo branga yala ka gatsigi est ñaare wéré be yoro soro bon way ko rele voilà non yoro bubulo de ñamala kati yoro do bala ngomi sikoroni ñaare ko yoro bele ya même la cité de ñaare ni to do mbofo yebi obemi abe ngomi la cité de ñaare ni to de ka tay ni yoro ñin mais ba ko duguti bonyo duguti mo ngote ba mo gode ni tara ñaare ñi nga ba mo daye jume abi même munu na ni essayer d'embala blé mo ni tara duguti ñi nga ni tara duguti ñi nga 600 ba mo daye jume abi même munu na rek jabi de ba fo bon mais obe u ka barade u ka la u ka makoro kala ñi de ni ba mo yuru war voilà parce que ya bara mun garay dala u ya bara mun ge jigono pour que bamo go yirwa ayirwa la fois tarakuda ambu fo wala tuguli ndo kaka voilà sinon ñaade mu foy bo mu ngia folo aso bamo go mabo parce que pour que ka batige foy ka kurundeta asro ponti donc ñaare ko frontière et protection naturelle way bay donc sikoroni ani tidibugu ñaare tumbo de croche donc ni tara iba foro sikoroni tidibugu iba soro Marseille ñaare de bay ulu ka mogo kelengelen bla yoro la ni jugu bina bamago la kibaru be sebu kumbe mais ba ko fe ete ka batige muye donc tu vas mo ke fan jama ke bamago la de chayro bi barake et puis ulu ka wati la e ba do bu munke ya sisan bakari nu banuma san ulu buta flel deke san jaka mumbe ke pour ka kumbe uta saraka boka bla ba joli bala anyo da bla sisan aya anyo da bla man ba fo bismillah ko bi jogodi ako gawsa ko kafsa jamana bi jogodi abasi le no falo nga foti ko chokoroba ta ko shiko ganza chufe dime chokoroba ki ko shiko ganza chufe ay ba mano kote c'est que fendo be kulujina ko mati tige mala ganza fana ko do be nan kulo ni be tigala ko mati yorobla fana ganza ay fendo de be kila o de be ka sababu bu yorobla donc djimbo ko sababu otewa alors sisan ko seli ko comme ko sisan seli nase musukroba do konema ko ajara bayo amaja bayo ko saga kone lahiya awo o horo ale to lo le bo fo ele ba mane ne ko ro de ko fendo be akanyi fendo la kadame fembe na wado ni watinna ba de bi nyini saga de bi nyini bolo ni saga de masoro ba bi machita fo ba bolo ay deseli ni mana kay di tulu se bama ko ni desekera muntula grebe ge dumtulla ani desekera duruntulla grebe ga muntula wala nyebo cho e ma famo wala doere musukro ba de folo ko tubli ga budala ko ni ken na bi na tulu kalma la le fana ke kutulu oche oche kema na bi tulu la mana to tulu gele ya tulu gele ay ko ni abi yelenge ko ni ken bi na tulu kalma la tubli yoro la ko ken re ke tulu oche bismillah wa bien ala musa nam brankalu kile bisaba afo je amna afatura bi ayde bisaba afatura asara kalu sara donc kalu fatu donc asara donc even deme angata shudo bi shuna o tabarakallah brankalu kile bisaba samba fla aleni muha ani fla nam ko seliba kalo kile folo o kote seliba kalo kile folo seliba re kalo kile joli osa voilà ani
Ah, célibat est calotte les jolies. Ah bon, côté l'État. L'État, les 10. Ah, à côté. Oh, ok. Le 10. Et toi, non, à quel 11 voilà. Parce que bien, mais 30 là. Nous, les follow là, donc, elle est mangée. Avant que Nazar. Ah oui, oui, le 9 de Maula. Ah. On a vu le 9 de Maula. Ah, il y a femme, disons. Il y a femme. Parce que tout le monde là, Kalo nous voilà, tout le monde là, au Bignon parce que tu vois, Kalo, tout le monde là, vous faites un Kalo, exactement. Tout le monde là, avec Mugani, Segi, Mugani, Konanto, tout le monde le Bissaba, tout le monde le Bissaba Nikele. Alors que Farafin Kalo, Flado, ni Mugani Konanto Bissaba. Voilà. Au Jate Diva, au Danfra de Luchi. Mais Jatemine, deux Konema, Mena, Muscoloba, le Konema, Kokani Resegesa, Ko Celiba, et Sungalo Kalo. Damina don folo mina ko silba be o don yerdema ko nama ben dron sungalo ma damina yoro ouais do de fone nyina sungalo damina na samedi do fe silba te ke samedi musukolo ko ala ngana ngo ko silba be ben sungalo damina domina silba be o do ma ko na silba ma ben o ma don sabe ko sungalo ma damina la voilà nimbe jatamine o ludu mata ko la o ma kala me convinte voilà. C'est comme les hauts fossoleurs de l'ongo, vous savez pas qu'on aime à cause d'enfin. Ni que le fera bien été de molo. Et bien, fan de da. Que le fera comme ni neta, que le fera mon bébé. Ni est d'enfin, ni que le fera tara commenta, avec des fan de da. Ni que le fera barabi de ndolo. Vous te dites, terminé. C'est un que le fera téché là. Voilà. Voilà. Donc, il y a, donc, où l'outil de mundo, casse le matin à l'école. Ou va mener confier, en tout confier. Voilà. Donc, 6 ans, on a gaffe au secret Kaladje. Bakari Jatimena, pas faire un gâteau, parce que 6 ans, Sungaloni Bana, n'a qu'au célibat les follow de Sakako de Bibli. Au dehors, Abafe Gori, Arjigolo. À la Canoë, à la Canoë, many masters of Najabat au côté de. Voilà. Can you read Mrs. En tant qu'à la côte, en tant que la main, en tant que Dinocoede, avec Wafwe et Chelmasakasro. Et Handel Masarosoro. Otadu Moede, ni Bakri Nanaka Saga, ni Belveneta, if you go hand and Fitini. Bon, you are bored dinner. Les orcoli. Les or. Ah. Avec mana feminga odi kalata wakati uko ni fole. Gira ka foko société civile ko ni ale ka ni sonja ko ni ra. Jamana nyamoko ko ni uli ka jo ko ni na. Kaira ka foko wale mi ko ni kelen flene ko wale nyuma ko ni do ko ni misi wasara uka uli ka jo la. Tubarakallah. Les or ale ka la selido. Ayo l'indépendant ale mu phobie indépendant ale kuma no feminga odi Alassane Ouattara ni ale Côte d'Ivoire jamana nyamoye ko ale koni ye akilina koni yelema Mali ale fanfela konna krengrene ala nyalim kontale no sidaw moko olufe olu konna na iraka fo Niger jamana nyamogo ale kon fene ku be tamana nkalo kile mugo ani saba fokata se kile mugo ani nanina Côte d'Ivoire ka olufe no wasa ale ni Alassane Dramane Bese ka masala choko mila Mali ale kungangola olu konna na masala koni ko ubani Alassane Dramane Ouattara wakati na kusaka konbe France ka olufe no ka kon sero mugo ka sume koni na to kadido no bebe jouer kalo kile sabama akara ka olufe atara chimene alibi ani indépendant beto no kon fe ayera ka fo ko marché do koni dira samba flalini muga ani kele marché ko fo le rebeti joko marché ba ke woro aleni akun fe mi yɛrɛ musaka beti jɔ fo sefa wari miliyari 600 ale ni 30 o la indépendant ale ka laseli do ali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan ta misiriba kɔnɔna na ko fajiri kɔni jigine cɛ dɔ kɔni ye a muso kamalen kɔni sɔgɔ ni muru ye indépendant ale ka laseli do muso cɛ fajiri kamalen bɛ taa mun kɛ wali ka so u k'u bɛ misiri dilan donc a bɛ na fɔ cɛ ye jateminɛ de kɛ ka yira k'a fɔ a n'a muso bɛ ɲɔgɔn fɛ commerçant yɛrɛ de don donc misiri jiginna a fana y'a sɔgɔ muru la fo misiri la ka bɔ alakaso la ka taa kɛlɛ kɛ a kɛlɛ man ɲi républicain a ko di ani ale bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ale y'a yira k'a fɔ MINUSMA mɔgɔw olu kɔni ka mandat ko yɛlɛma kɔni donna a la ko mandat kura kɔni dira u ma ni san 1 ye républicain ale ka laseli don hali bi ani républicain bɛ to ɲɔgɔn fɛ
ala ira ka fo ko siga fo ba min kera ni o ye assise national koni ma kulu min kon kayanga sigi wasaka olu tanyini munu boro kono ka jatimine ka olu ka ko kulu ko fole mo ko koni ko olu koni nomira ali bi ani républicain beto no fait yera ka fo am wakati mna iko sisa sema sini ale kulu min kon be demeta kanyeshi imam mamudi ko ale akilna uma olu koni ya ira ka fo am wakati mna iko sisa ko jamana nyamo be ka bara koni ka kanyina imam mamudi ko o konte olu felaye ko ka ni songwale kondo o wale ko folina jamana nyamo be ka minke l'indicateur de renouveau. Indicateur du renouveau, allez, no Feminka, ou de Fenaye, ko, si ya foba minkerani, oui, assise nationale de la refondation konye, ko la nyini munu boro kono wasa kaseka o la nyini jatemine bara koni ko kulumi koni sigila ukama ko ama ko folon koni ko olu fene nomira. Ali bi ani indicateur du renouveau beto nyogon fe ayira ka fo. Franwa kulu mimbe ni olu koni kabara koni nyashinu no bagan ko ma krenkrena la sakao olu ayira ka fo ko jomana jomo koni be fe ka min koni ke ninka sakao koni taninga ta fere ko kan ko olu koni felate aye ali biani indicateur du renouveau beto nyon fe kalango hukmu konna na yira ka fo defu kimeni ko olu koni kera kaba ko kuma munun koni ku ka bara ninga sujet koni fere ale ninka sujet ke whatsapp se ga fitu koni ko nyina koni kuma se ka bara koni ke ko dankarla o ka wale jugu ola okay examen ka ga soro fititala okay ali biani indicateur du renouveau beto no fait lagana ko hukmu konna na yira ka fo ko 4e arrondissement le koni wuli ka jo koni ke ninga teke koni ke ninjugo wale keba mado konina indicateur du nouveau ale ka la selido bon l'indicateur d'abri angata challenger ale ko ale no feminga o de ko loi électorale ni tale flenie ko koni be na mimetalike jamana nyomo krenkrena la chama jafanga mo ko lumbe ambe wakati na igosisa ninga seka ukoni kambo jamana nyomo wa no fewa challenger ale ka la selidu le sphinx ale kuma na feminka o de yame wakati mna iko sisa ko covid ko musaka min kon ko blala ala kren na sisim kon na wakati mna iko sisa ko ako koni cha le no ayira ka fo ko se fawar milliard tan koni ko o blala kata korwar ka o lufe no mi ni amake sharia koni konnana sphinx ale ka la selidu amba kujeni kabako fadunya boromana ka ko baw kabako amta seben ko ka o lufe no ko mado kon mina na saka shon kon na wale goshi foka afaka no kanga famu lu kanga le famu to ka jon famu e seli sunya na fenta ku mais mi abina ta mi fena ta shwendu bon alibi ani kabako beto nogon fe ayira ka fo metalike kinyeba ka olu fe no olu ka dama no koni firida shifin fla koninka kabako aleka la selido alibi yani kabako beto nogon fe yira ka fo maro kon wi krenkreni ala Alassane Kouyaté fo nuba wole ko officier fo kata se Cheikhne Kouyaté ma koni ma ko folon koni ko drogu trafiquant ko ko lembaw koni do ko anga finti la ka wuli ka do koni sera ka sababu ni nga tegeke ula ko tegebe ke ula wakati mna yira ka fo cocaine na le gram keme alini bikon ton kube uku metalike heroin na le gram mukan kube uku alini nyina mini fin weraw kabako aleka la selido ali biyana beto no fe sisa amta senun ka ulu fe no ko ma do kon kuba fe ka moto taxi tigi do kon ninka moto taxi ni kon yimne alama ko fole yere ko client ko no kuba ko fe ko nga moto taxi tigi kon ni fene ka wuli ka do fanga bu alama ko fole ninga a maîtriser ka da kasro ka di police la kawma ni mo sigunu ngoni est-ce que kan du police mo chori ni ga do iba di police mo de ka di police mo ba dabe wole folo e kon baro atedite o be fla ta lawo iya ide na dabe wole ya na ga di police mo na di police mo ta mona ba fa ai we we fla ta la folo ne san police ga si o da to suva police ga returning ausa parce que o ba to we fla ta zona kwa dawarigal eni bi isra jumem e bo sira to do eni abiro mi bolo maloni bi eni rodo eni rodo eni be mi ni boransa kibeta ni temena Gabriel Touré la ani Gabriel Touré rebe aleni Gabriel Touré ni de no ale ka selegeni ni Gabriel selegeni bi carré formé
al nord des grands hôtels là. Effectivement. A ñesilen do cité de Raima. Odelo. O boloni togo. Ñakliten so wayna. Pourtant me foko al ñakliten. A togo o boloni avenue Van Wolfen. Van Wolfen. Ode a towe. Ale mo model may. Mbade no ñini go. Van Wolfen, c'est un capitaine officier administrateur colonial français d'origine néerlandaise. Gouverneur de l'Afrique occidentale française en 1907, basé à Dakar. 1907. Ouais. Il était le gouverneur de l'Afrique occidentale française. C'est lui qui commandait Bamako, le Soudan à l'époque. Donc, à Togo de Darawoka. Oui, information. À Flana, École nationale d'ingénieurs. Allez, où il y a d'ailleurs Touabouka Watila en 1939. À d'ailleurs Watimba faut école supérieure de travaux publics. En 1944, où il y a également école des travaux publics de l'Afrique occidentale française. C'est-à-dire que Tobuna Boyan fait qu'un Kalanguer. Donc, en 1960, 1963, Moulou a boire l'école des travaux publics de l'Afrique occidentale. Il y a École nationale des ingénieurs à partir de 1963. Ça formait les ingénieurs industriels, mécaniques, énergétiques, électricité, génie civil, bâtiment, hydraulique, géodésie, astronomie, topométrie, géologie, minière. C'est les ingénieurs du Mali qui sortaient de cette école. Ça a été la fierté. Oui. Maintenant, le 30 juin, au début 2006, Amadou Toumane Touré a Togoda au école là, École nationale des ingénieurs ABT Abdraman Baba Touré. Abdraman Baba Touré, il était en 1962 le directeur de cette école. À l'époque, c'était pas l'ENI, c'était l'école des travaux publics. En 1962. En 1969, il était le directeur de l'école normale supérieure. Il est ingénieur de son état. Il a enseigné à Paris et en Guinée-Conakry. Homme politique malien. Il a été président de la Cour constitutionnelle du Mali. Pour que Kanyina Kanakako, comme il y a à Togoda là, au Kal. Donc, au début, c'est ça. On va faire école d'ingénieurs, ABT Abdraman Baba Touré. Voilà, on va faire quoi de fouiller. Absra Mungaoué, avenue Van Wolfen était le gouverneur général de l'Afrique occidentale française. Donc, il avait sous sa commande le Soudan qui était notre pays, qui avait son gouverneur aussi à l'époque. Afamuna. Donc, ma foi, merci. Une baradie. Au revoir. Kambe Watuare.